Oto isa, nuta kumbo, o blasa, oto erema. Wanabe aga kasula do susi kwa ke. A susi bene de bonabe gerna be negedi. Abe to kan deli tanti sabali, tanti rokia pour que ni étranger nanga mineka datuku kasula ka dauma. Mena okabe boka ne kele li damanda wala de. Adamba kele mandi. Adamba kele mandi. Adamba kele mandi tatareni. Adamba kele mandi fonengo fo damba kele mandi. Adamba kele mandi. Why? Adamba kele mandi la sinereni. Adamba kele mandi fonengo fo. Adamba kele mandi sa. Ay ekaranta puti sa. Neka bebe nu. Aya tunga tafuta nunu na sa. Ni koroke mun ko to ere blow place no ka kulu ko ne be tafuta ila ka timi. Ima ine nga live si ga ba ne ma unenia. Ama shwa. Parce que na o te denkalte kelenyeri. Ne ki be ne kele doron fika sori ka wuli de. Sunu ne kele dati jabele de. Ne be kele ere de do. Wa ala kele me ka kuna jasebe dinima. Kuna jasebe ka koroni mor sebe. Ne kuna ka dide. Merci Phantom VIP. Adamba Kalamandi. Why? Adamba Kalamandi. Adamba Kalamandi ne kanumalo. Adamba Kalamandi. Fonego for Adamba Kalamandi. Why? Adamba Kalamandi. Adamba Kalamandi ne ladia. Adamba Kalamandi. Fonego for Adamba Kalamandi de. Adamba Kalamandi. Woroki ya Kalamandi. Fone wovoche damba kalamandi au agitele mbasa niyo yefo be washika ja tiye mo neke wala ple nune sungruba de nune ni de ngona fala ko sungruba oye muso message rekoro femme responsable et capable très élégant et classe o de sungruba e wasolon kono na fala ko sungruba ni oye muso min sirlente mola nga sungru denedu ataya ka koye abe toilette ni finesse konnana abe fode ma ko sungruba mec sungruba wede la nera de be mola joie ima tsika ya fane quoi jeno wala mo tsika ni tatan ki be ne blatane nera de be mola joie wane feje yere de kadi aw yera ma ko be ne feje la nera compte chance fu dawma na to kan deli kan semi mo na chance dama mina ke kelente so nte son tonton e ba godi ya rien en face maïs habita era agité orobo ni spaghetti orobo and spaghetti bidu abolo jone be sara nanye ne me ka ba ngana na chao kunguru vilain ne be sara na lunyeli che juguni nunu ala te sapere vous savez pas Mesranya muna nyina na de abolo mai spaghetti soso mi mbawo chema ne soso fle soso commando e kanyo parce que soso no te leven kelina nena no ko me leven kelina wa kalama antu ba res genchema ya jambe gen konana c'était loup donc là o te seka nyina ne ko soso dun flen soso e wale soso ta nyalo soso te fuele nyalo donc là o bene nyina ni toroshi lena ato da balanu donan semseni nunu ye surtout ne reste me choko mina na be balan don nya soro kwa o logo le bola mengonte nta kula yereli jago ali munewe nin abe nin fa mo fla be jenna fo be live aussi abe bonkele na o comment se fait-il qu'a fla ta live aussi do be demande ke to nga faroka tema ke na fine ba la flena ka nyello minen abe na foko tanti pardon akole ji tema ke nkai alu fenje nyi misadi sa abeni krone cha o fenje nyi misadi ali fali donga usana udoi abeni mama do che fali den don aka usana udoi au te fuidi abeni krone che oyo bofion de deni bote kelenyo wa mo mo beta do ka live la de ka tapoter ka commenter de wa olu kelene be ne ka live la ka tapoter ka commenter depuis o la ba do ka te fuidi aw mana tanen ndo na 300 personnes sur do aw bolo ka kela star leta ali mo era ta live tigere na nya no ni nunu e fa ba numbara chedugu fo kelema fo ko iklobe na ali bolo ka o deni ni abolo ka ni ba o bodi na da ka dembo to woro la abolo ka deni ni amena kele la e bougement ke kik
Bougie m'a que fantôme là. Kik. Fantôme. Sinon, ni magala don de be voir bladi. Yang on était tiya. Agressation ne ya. Imaya ne be kere ne ba ngini de. Ne ra sigilere kele tegere di. Wara ni nga maga yana doro. Yan doro e ka magala ge. Ivariani ni nga passeport ni. Ah, passeport ko nyuma ni jeni. Tampon chama baka. Avion bio chama baka. Maga yana ke. Ya. Atene ngini no. O mane ke ro fa onyina. Ngone ba ngirede. Tuma da meke bultu flaw. Ay to ka abone bultu flaw bela nyi. Abla nye. E bi na ga nyen. Ay na fo. Tantiro kia aidi. Mla ni dama. E wa fla nyo wa shi dama mon fils ay mo. Comme ça ko kay na e mo eta domisa. Mena ka nye ka abina ye ke warani fa goma yembolo ya no. Ay ndabla. Ay ra kumena ni bossi ko na kumeka ndeli. Ak me kan deli kan sa ka kere dabilo me yansan abina yere wara nu ya ampule ya no abi to kan nen ka soro nyana fim bala che ay dabla ne le konta kula toni is no comprehension je suis pas dedans ok c'est asmal sana bini kele ba me ke mugina sene ma be atena e na mugina sene ma nga dongi la ka tagara fo peut-être wala bina se ka nyina wala ka aw fo ni foli bana me wa klengele dauma tabi ko na ba ke passer Salema be le 14 et ça be ka nyina cho le 14 ere Salema fleni o kan no le 14 abe ta drompe na nyi drompe ben dom abe kunu ka jikenka maye jo fono ni klela kan jati je faza lemina abe sura be kunu abe jilaka aba kunu abe bonya anna to fokare kono mo be sira o bonya aw kana mbugode aw kana magana ay be kunu de abe jilaka abe kunu Allah avalez-moi tonton Allah alo bolo ko neni nunu de fia neni te foyo ngoni mo ko yere jaka yere to bi yere blene mate kata foko mo ko to ki nena de blaga to ko chen fo ngale fo no ma isa do aba wuli abta do ka yere da pera yere ko projet de baula aw ka projet ngonta do abin na station de daile wa to ata cabinet tawa bonta do na we na asbe ba sheda pharmacie ta projet ok wenta do era frani madame Srani mon combat ça va en tout cas bébé ne starde wallahi allo mi aneta la madame Srani akon yala ha wallahi bilay jama de girna kana mo be ka fututa ne femme fe orokia kadaw nyisa ke choni ika fidesiu ika lew mo be juma yere de fe aw fe ça d'où cet là vous connaissez pas l'élégantité. Vous n'êtes pas élégant. Vous n'êtes pas charmante. Oh, charmante d'intérêt. Je suis très élégante. Très classe. Ne reflète pas, ni moi quand ça, ne que fanu mana ça. No girna kana. Mais c'est faux. Mon bébé ça va. Cocaïne. Ok. Alhamdoulilah. Je suis tellement douce. Je suis tellement douce. C'est faux. Avec comme il veut faire bloquer sauter. Il te fait un live et tourner. C'est faux que la tournée est bloqué. Avec une belle voix aussi. Oh mon bébé travaille miss. Merci beaucoup. Avec une très belle voix qui me fait accompagner, qui me donne plus de, c'est-à-dire que plus d'influence. Il dit que c'est le bon. Ni y'a ni tila ni nga dongi ni lan. Non, il dit que ani yene ni mandie ni nga dawa doro. Afle, faut, c'est-à-dire que tellement que me donne la douceur de non, tellement que j'attrape les choses, j'attrape ça comme ça, et puis il dit qu'il fait ça comme ça. Non, ni mon canyon donne l'air là, non, il dit que on va blâmer. Ce chanteur, il chante avec la douceur. Il chante avec la douceur. Il chante pas comme les Waranin Kala qui chantent là. Les lions là, et c'est pas comme vous. À ma famille. Donc là, partez tout, vous voyez, au studio.
ay talibi aga ta ka flow boli aga flow may a flow no ngole ni do aga dongli do la dongli mina se ka jianchi de aw ka dongli te bo ali kare ko ka ta se kare kuma aw ka dongli be dan aw ka sigida drompeli la dongli te lame. Est-ce ma faute? C'est ma faute. Sans vous dire écoute pas c'est ma faute. C'est pas ma faute. Ne ka faute toi. Ne ma frake o ala de ya dini ala sonde de mo sonte. Al ne ka dongli kelempe drompe ne ma dongli la drompe ne ka fauché nyere drompe ça fait le tour du monde. La chanson le plus aimée mogo ya kiffé be ata sora la ka soro ma mo shi broni bisay ali aw yere ya uta sora la ka soro ma uto fo aba dis donc c'est loup c'est le port abi musique force la matin assez ma mère est fâchée ne ko ma mère fait téléphone kon ta do mère femme fâchée ni me min kamaw ko fi mi attaque mané parce que ntina nto ibi masa kelen télé là c'est ça le problème parce que toro c'est toro ni mogo ki bonya ni mi yorlo bi dogoya ki labo miseni wo fe fo ite boala mauka bala ka son kelen pere du den kuru ni bokuru ye kelen ya mexon kelen ga bobo koften na ni den bola kelen tere bokuru ni o ke kabine kono ka jiko kan to petadi nga den o be de to chokotola Orokia, even the name na Titauka, Amaya Karima, Londra Nimisa, Londra Ame emergency trailer, démocratie trailer, ni bien fait qu'un fait, ni t'es fait basta, fuck you, like you. Va-t'en, Satan, des morts. Penny Mamadou Tché, moi, Balarason, quel impérateur. Tu m'aimes? Aimerais-moi comme ça. Tu m'aimes pas, va-t'en, parce que je me laisse pas faire. Je me laisse pas faire. Ala yin son bossi la subara denw ga wuli kana ka be juguya de blane la ka be ne konia nantan pompo polo ka be ne de konia ah aw ti ta ka projet da après ko projet de ba wala sa ta ka projet la aw bolo ko ne be srana aw nyede vous parlez avec autant de haine on dirait ni mo de faire aw fait avec autant de haine quoi vous avez haine ba ou là on dirait c'est moi je vous ai enfermé est-ce que c'est moi je vous ai mis derrière les barreaux. Mais ce n'est pas moi, mec. Partez chercher la personne. Moi, je suis un truc qui est un autre qui dit. Quand je suis un peu de temps, je suis un peu de temps. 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 Donc, au revoir. Je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Tu es belle. Oh là là, machallah, tabarakallah, tout le monde me dit ça. On dit que je suis tellement belle. Il y a des que si elle sort, moi, il faut qu'on c'est pas réseau sur mais tu es belle. Hein? Wallah. Moi, tu vois, il va faire mon réseau, donc peut-être que je suis très belle. Wallah. Sans fit, même là, ici, belle, je sais, c'est top. Regardez un peu ici, là. Regardez, il faut que je sors. Regardez un peu. Regardez un peu la beauté qui vous revient. Il a des causes avec moi. À voilà village là kana ata yereto sutura kono kaya gombo miseni nuke voilà était très belle voilà je l'avoue hein, je suis belle quand je me regarde je suis fière de moi il y a le côté bouche là il y a les nez là il y a les yeux vous allez discuter c'est maison mais vous là vous êtes les maisons c'est maison mais vous allez discuter regardez comment je suis c'est maison mais Aïcha mon amour dis quoi bébé ça va. La femme tranquille, j'espère. Oh, c'est le port. C'est le port. Donc, la musique pharma locale, quand on entend Kolo ou Tchancha. Nere kuma be fo n'entend Kolo ni la musique là. Non, bella tellement ka ou dalé te Kolo. Sinon, ne ba fo ni la musique là, nga o te sene là. Hein? Atamedi. Nanga mani sabori awe. On a suré de wa. Les titres de son c'est Rokia te connaît, faut taper Rokia te connaît, tu vas voir les sons. Autrement la mabe c'est là dia. Aïcha mon amour.
Quelqu'un paie? À vous, bébé, à vous. Jamais de la vie. Mola Nkolo. Jangan isi dalam kapal. Ayah ni nasi sabah. Est-ce que vous pouvez ya?
Allah walde mai no kan ni ne ga wata barake sa au kan bone ko kan ne blere ay ne ga dongili la me do ay la me doro be mo ma yere de ko ne be tendance de ko la me au te sene la appena kurna cha au te se Aisha, tuman na nama kuma mai. Auta tesa. Ala me. Ala me. Na fulo manago. Every Sunday of Aish. Nene dimina. Nene into danse. Nandang kolho danse. Oli gado banyo danse. I was Kumana fakadoma atesenela ogaboya gioma dugudu senelo Fatuma tadeni au te senela sa apeni kuonechi Boli kado tisenela hayi makunda tisenela sumuru toto kango tisenela ayi nede ha kushimari no no ma kushimari nede Fani manhegida burujali jugula kumanyu baala worozi tarakapa ay na tarakapa kiya nalolo bisana nalolo bisame worozi Merci ukone Fatim Ainga dongili lambesa Neka fulla manogo Inspiration neka fari Beda famuya Bilang fola dansi Vlog tola sa Au te sene la sa Ate se Apeni kuna cha te sene la Au te sene la sa Au te se Au te Apeni kuna cha wakoko Amakoko folo Amakoko Manko Aita okoko Aita okoko folo Amakoko Au te sene la Baba,
Ali Abedi. Min kama ni me live ke min miri quoi parce que ni miri la ɲanama yɛrɛ kɔnɔna ka miri diɲɛ kɔnɔna n tɛ sigi ka diɲɛ faamu quoi aw de bɛ ne kɛlɛ bi wa a tɛ dan kɛlɛ ma k'a kɛ juguya kolo sɛki ye bɛɛ cɛ aw tɛ miiri dɛ aw tɛ taasi dɛ aw ye kɔnɔwo kelenw ye dɛ e cɛ maaw ka jugu e mɛw man ɲi e maaw ŋɛɲɛ ma dɔn aw ŋɛɲɛ dɔɔnin tɛ wala aw ŋɛɲɛ dɔɔnin tɛ an b'a fɔ ko live de ka d'aw ya an b'a fɔ k'aw bɛ bezi de fɛ ya an b'a fɔ ko ka to ka bɔ ka musomanninw kɛ muso la ni cɛbakɔrɔ ta fitiri tɛ jɔn bɛ sɔn a ma an b'a fɔ k'o de ka d'aw ya baw ɲa da bezi kan n'aw ye bezi a bɛ boli an ɲɛ de n'aw ye bezi a b'a fɔ k'aw tɛ bezi fɛ de ne t'aw ba bilen ayi ne ka éducation tɛ ne permettre k'aw ba nɛni n'o tɛ jogo min b'aw ba la kɛ ne b'a dɔn wa jogo min yɛrɛ bɛ ne ta la kɛ komi aw b'o dɔn ka ban nka aw bɛ se ka ne ta fɔ ne tɛ se aw ta in ma parce que aw ta in kɛ o ye ne ba dɔ de ye awɔ ni aw kɔni n'aw ba tɛ ne ba a bɛ se k'a nɛni koyi awɔ parce que éducation tɛ kelen ye a bɛ se. Nga denkuru ni bokuru de te kelen ye aw ye bo de ni aw ke kabine ko ka ji ka billahi ya rasul abita jiwo fɛ sa aw ye bokuru de ne te bo jeli kɛlɛ tigɛ la jugu ni mama ngara ko la ɲinina ni ye kɛlɛ tigɛ ne fɛ dɔrɔn pe ne bɛ kɛlɛ di ma ni ye kɛlɛ tigɛ ne fɛ ne bɛ kɛlɛ di ma n tɛ bi ma kan n tɛ bin ma kan ne tɛ bingani fɛ nka n'i y'a yira ne la dɔrɔn pe k'i zɔrɔ ne k'i tolilen don ne b'a yira la n ko ne ni kunkolo ma dan fɔlɔ bi aw ni ne an bɛ si ɲɔgɔn bolo de ni mɔgɔw sɛgɛnna live la u bɛ t'u da k'an to yan parce que n'i ye live dɔɔni kɛ min misigi dɔɔni bila la bɛɛ tila ka live in sigi fo ka aw sa kɛ ni mɔgɔ m'aw tɔgɔ fɔ kɛ aw b'a ye k'a to yen de wa ni n tilala n ka live na n'aw ma bɔ n t'a yafa aw ye aw bɛ bɔ dɛ nka aw bɛ na n dafalen sɔrɔ bagolo siman kan n fɛnsɛnlen jara baya ni kaya de ye ne tɛ siran kelen ye aw bɛ na n sɔrɔ yan a bɛ na ne sɔrɔ yan a bɛ na n dafalen sɔrɔ n tɛ taa n tɛ mɔgɔ ci aw ma dɛ aw bɛ nin live ya b'a su la ka tɛmɛ bɛɛ kan aw ɲɛ bɛ ɲɛ na wala aw bɛ na ne sɔrɔ yan aw ye muso min den ye dɛ ne y'o mɔdeli ban ka wusa ni janfa ye muruti kana maa janfa muruti i ban pewu i ban kana maa janfa sa i ban de i ma ye ne ye jɛnjɛ kɛ ne ye n ban de ne ma janfa kɛ dɛ ne bɛ n ban de ni ne y'a dɔn dɔrɔn pe ko ne ka ko t'i arrange mɔgɔ ma bila t'a la ma bila ye dɛ tugu mɔgɔ nɔfɛ o tɛ k'i yɛrɛ détruire dɛ ne bɛ ban de sinon ne tɛ maa janfa ban de ka wusa n'o ye aw ye janfa cogo de ye aw ye ne su ka ne kɛ ba falen kan ka taa ka ne to a sanfɛ ka bɔ ka kɔrɔmatigɛliw da ne kan réseaux sociaux sanfɛ yan k'a bɛ ne kɛ yeko fila ye nka ala ma sɔn hali sinikɛnɛ sɔgɔma aw k'a bɛ ne kɛ yeko fila ye aw kɛra yeko 100 de ye k'aw kɔ yɛlɛma k'aw ɲɛ yɛlɛma nka o bɛɛ la aw k'aw tɛ sɔn ko f'aw ka jaba kɔrɔbɔ aw k'an bɛɛ danba masakɛ kɔrɔbɔ k'aw ka ala kɔrɔbɔ ko ne ta in kɛ ko gansan tɛ ko fɔ aw de k'a yira ala la k'aw ye mɔgɔninfin mun ye k'aw ye ala juguw de ye k'aw tɛ ala ka fɛn fɛ ko ni ala ye min kɛ k'aw de bɛ fɛ ka ala sɔsɔ aw ka ala sɔsɔ kɛ aw ka ala sɔsɔ n ala de y'a di ne ma sɔn de don ma tɛ sisan ala dɔrɔn de bɛ se
n'aw kun bɛ se sira i bɛ taa sɔrɔ han aw y'a minɛ ka bɔ ne bolo pewu n'aw tun bɛ se kɛ aw tun b'a minɛ ka taa n'a ye a ye lɛfu sigi a ye kuma falenw fɔ ne yɛrɛ ye lɛfu sigi ne ye kuma falenw fɔ a ye kuma falenw ye. Salamu alaikum. Ngali kan na bida. Sira ko bɛ di. Tɔɔrɔ tɛ yɛrɛ dun. Sira layivu tigɛ sa sira i bɛ mun layivu sigi la tuguni. A tigɛ ne n'o bɛ si ɲɔgɔn bolo de bi komi olu ye kɛnkɛrɛnkɛw ye ne yɛrɛ ye kɔngaran kaki. A tɛ ni si kun bɔ ne yɛrɛ ɲɛnɛ quoi layivu tigɛ. Ne b'i fɛ ni ne ba nɛni nɔfɛ ne b'i fɛ hali ni ye ne faga ne ma kuma dɛ ne b'i fɛ walayi bilayi n fa ka nɛni n ba ka nɛni n yɛrɛ ka nɛni a bɛɛ kun ne ma quoi ne de ko n b'i fɛ ne b'i fɛ wa n bɛ taama i nɔfɛ don n bɛ sa hali n'a ka di n bɛ n da dugu ma n bɛ n siri ka n da dugu ma i ka n ci a bɛɛ bɛnnen don ma. Konte mɔgɔkɔrɔba bonya ne tɛ mɔgɔkɔrɔba lasi de bonya mɔgɔkɔrɔba malhonnête ninnu ne b'olu de dɛrɛ kogo la komi i n'a fɔ alu kɔrɔmuso i ka layivu tigɛ quoi ne tɛ ninnu to yen masa kelen teri la layivu tigɛ ayi layivu tigɛ i ka layivu man di ne ye quoi a taa layivu se a dɔrɔn a ma se kuma b'a la o bɛn o taara kuma falen min ninnu fɔ cɛbakɔrɔ yɛrɛ ka dɛsɛ i yɛrɛ la k'i ta kɛ musomanɛni ye i cɛɲɔgɔn bɛ dugu kɔnɔ a tɛ taa kɛlɛ kɛ n'o ye a tɛ poids soulever yan sira layivu tigɛ i ya layivu man bi ne na wa an bɛ ɲɔgɔn bolo de fo saya n b'a fɔ ko suya de b'aw kɔnɔ